Koma kelen, damba kelen, seba kelen, fama kelen, sira kelen, jo kelen, sɔn kelen. Ne balimakɛ, ne balimamuso, ne den, ne dɔgɔnin, n ko ne kanuba ani ne jugu, a bɛɛ lajɛlen i ka lamɛn. Jugu tɛ ne na wolofindenw na, e de bɛ se ka ne juguya jugu foyi tɛ ne na wolofindenw na. Ne b'a ɲɛ komi cɛ kelen ani muso kelen denw. An bɛ ka fɛn min kɛlɛ, ne b'a ye n ko hakilina kɛlɛ de don. Furu tiɲɛ tɛ, balima tiɲɛ tɛ, sigiɲɔgɔn fara tɛ. Ne ko o ye ne ka yeta ye ka bɛn ne ka miiri sera ka min lawaleya ne ye n ka ɲɛnamaya kɔnɔ n ye min ye, ne bɛ kuma o de kan. Ne b'a fɔ n ko bɛnbaliya min b'a ni ɲɔgɔn cɛ hakili kɛlɛ de don, furubaliya min b'a ni ɲɔgɔn cɛ hakili kɛlɛ de don, wa dansigi minnu kɛra an ni ɲɔgɔn cɛ caman na ka bɛn kuruninw ma, n'o kuruninw ma bɛn o tigiw ka miiriya ma, nin bɛɛ lajɛlen bɔra hakilina kɛlɛ de kɔnɔ. Wa fo bi an b'o hakilina kɛlɛ de la. Wa wolofin de k'a dɔn ko kɛlɛ in tɛ se ka kɛ ni muru ye, a tɛ se ka kɛ ni nenini ye, a tɛ se ka kɛ ni dɔgɔyali ye, a tɛ se ka kɛ ni e ka faamuyali ye k'a fɔ ko karisa laban ko juguyara dɛ, karisa bɛ taa nin yɔrɔ in na, karisa bɛ taa nin yɔrɔ in na. A tɛ se ka kɛ n'o si ye, a bɛ kɛ ni hakili de ye. Ka d'a kan i k'a dɔn ko ni hakili ye fɛn o fɛn dogo, kalan tɛ se k'a ye sa. Ayi, non, kalan tɛ se k'o ye dɛ. N ko yaalala ka taa tete kulete, o tɛ se k'o ye, hakili ka fɛn dogolen. N ko ne balimakɛ, ne balimamuso, a lamɛnba ni hakili ka fɛn dogolen, a dɔn ko hakili dɔrɔn de bɛ se k'o ye ɲɛnamaya nin kɔnɔ, kalan tɛ. Kalan tɛ dɛ. Ni hakili ye fɛn min dogo, hakili de bɛ se k'a ye. O kama k'an kun don fasojɔ kɛnɛ sigida 4 na ka nin waati in na, ka kɛnɛ karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo, k'an karamɔgɔw fo, k'an ka kolokotow fo, k'an ka kinaw fo. Kina, erow ka ero, a bɛ fɔ o de ma bamanankan na ko kina, erow ka ero. Voilà. Kolokotow, olu ye révolutionnaires de ye, mais minnu ma révolté foyi contre la fɔ hakilina jugu. Nangiw, o y'an ka karamɔgɔw ye. An ka ɲɛɲininikɛlaw, o y'an ka chercheurs ye. An ka ɲɛyɛlaw, n k'olu y'an ka scientifiques ye. An ka ɲɛfɔko ɲuman tigilamɔgɔw, o ye anw maakɔrɔba minnu b'u nɔfɛ ye. Kamadenw na k'a filɛ. N ko kamadenw na k'a filɛ, n'i b'a faamu bamanankan na, a fɔ cogo bɛɛ de fili ɲɛna nin ye. Mina. O kama k'an kun don fasojɔ kɛnɛ kan, ka foli bila n dɔgɔninw na, ka foli bila n denw na, ka foli bila n kalanden ɲɔgɔnw na, ka foli bila an karamɔgɔw la, ka fasojɔ kɛnɛ cɛba n'a musobaw bɛɛ fo, k'an ka kulu kantigi fo, karamɔgɔ Banfo Kɔnɛ, k'a n'a dɔgɔninw, a n'a denw, a n'a ka cɛbaw n'a ka musobaw bɛɛ fo, k'an baw fo. K'a fɔ ko maaya ye ko dan bɛ su de la, ni e ser'i dan na don min na, i bɛ dan yen nɔ, mais dan tɛ ɲɛnamaya la, wa hakili de bɛ ɲɛnamaya ka taa don o don. O kama i k'a dɔn ko hakili tɛ sa, ni tɛ sa. Ne balimakɛ, ne balimamuso, kalandenw bɛɛ ka kalanden laban man k'a dɔn. He ne dɔgɔnin ni ne den Adama i Tarawele. N ko kalandenw bɛɛ ka kalanden laban mankan dɔn. N'i bɛ laseli in se yɔrɔ min na, a se a fɔri ɲɛna cogo min na, i ka da o ma, i ka tiɲɛ to tiɲɛtigiw bolo, o b'a kɔ segin ma, i bɛna di Adama. I kelen tɛ kulakaden ye kɛnɛ in kan yan dɛ, kulakadenw caman de bɛ yan. Ne karamɔgɔ, aw nalen b'a ye minɛn min kɔnɔ, o kɔnɔ minɛn tɛ, a bɔra o kɔnɔ a mɛnna. Wa aw bɛ fɛ k'a bila minɛn min kɔnɔ, o kɔnɔ minɛn tɛ, a tɛmɛna yen na, a mɛnna. Wala, o de ka dɔn k'o dɔnna kari, o siga ka bɔ bɛɛ ra, wa bɛɛ ka lemuru tigɛ o de kan k'o kɔnɔ minɛn tɛ. A kana taa k'o ta k'u bila minɛn dɔ kɔnɔ, o kɔnɔ minɛn tɛ.
ne dɔgɔnin o kama ngo ne sigi kɛnɛ o kɛnɛ kan ne de bɛ n waso ngo den bɛɛ bi faw nɔ na faw bi faw de nɔ na siga tɛ min na anw b'an bɔnnaw de nɔ na bɔnna sanu ninnu minnu saniyara i komi danbaga yɛrɛ ka sanu cogo min na nɔgɔ kisɛ kelen ma ye minnu ka ɲɛnamaya la kuwa olu y'a kɛ i komi danbaga y'a kɛ cogo min na adama an b'olu de nɔ na a kɔnɔ ka dugawu ma aw tɛ se k'a ye n ye tile 2 kɛ ka kalan o tɛ se k'a ye min na nin ye ne yɛrɛ fa kɛnɛ kan yan fasojɔ kɛnɛ kɔnɔ ne fa m'i ka mɛn ka lamɛn fɔlɔ n donna kɛnɛ kɔnɔ sisan n b'i yɛrɛ fo k'i kurunje ne fa masa i kolokoto duga i ni kɛlɛ sa i ni kɛlɛ yɛrɛ fa ni fan ni taara yɔrɔ n bɛ ka taa bɔ i ka mɛnkanw kan ne fa i bɛ kɛlɛ in kɔnɔ dɛ i bɛ sanfɛ n bɔra ka liya ɲɔ bili ma dun duguma sira fɛ i ka kalanden kɔrɔba yɛrɛ bɛ yen ne bɛnkɛ kɔni Adama Jabatɛ ne donna ne y'a liya ci ma duguma a bɛ yen a ko n ka liya ci yɛrɛ ma n ko n y'a ci ma n ko mɛ n ye nili la fɔlɔ i na an sɔrɔ yen i folen don kosɛbɛ ne dɔgɔnin ne den n ye n kali ye n ye tile 2 kɛ ka kalan kɛ o tɛ se k'a ye a bɛ ka ɲininkali min kɛ ɲɔgɔn na a y'a kɛ telefɔni sira fɛ o a dalen n'a musow y'a baro kɛ o ngo hali n'a miiri sera a ma a k'a dɔn k'a fɔ ko danbaga b'a yɛrɛ sago la fiɲɛ n'a se ne ma ka d'a kan a ka baarakɛminɛn belebele dɔ don a ye sabali dɛ ngo a ka sabali aw bɛ k'a ye yɔrɔ min na yen ko tɛ a ye sabali a ye sabali epi a kana taa mɔgɔw de tɔgɔ tiɲɛ kuwa n y'a fɔ a ye n ko mɔgɔ ko tɛ k'a fɔ ko karisa de ye nin hakilina don bamanan na bamanan bɛ ko min nɔfɛ a ma tiɲɛ fɔ an ye bamanan y'a don ta bamanan y'a bɔ ta a ye nin bɛɛ dabila kulaka denw ma hakilina donni na ma ne don ta ma ne bɔ ta a ye ne to n yɛrɛ dancogo da dɔrɔn a ka ne to n dacogo bolo a banna a y'a faamu ten dɔrɔn mɛ min kɔni bɛ ka fɔ a ye dɛ a ka bɔ k'o de sɔsɔ o de ka di ne ye kuwa o de tɔgɔ ye ne bolo ko hɔrɔnya ni danbe karisa i ye nin yɔrɔ in fɔ tiɲɛ tɛ i y'a fɔ dugu kɔnɔ i y'a fɔ jamana kɔnɔ i y'a fɔ i yɛrɛ ka mɔgɔya kan ne b'a ɲɛdɔn ka tɛmɛ i yɛrɛ kan tiɲɛ tɛ ne ka daluya filɛ o de ka di ne ye ne m'a fɔ a ɲɛna ko ne ye paga kalan ayi kalan ko tɛ sa kalan de bɛ se ka danbaga ye wa i t'i hakili sigi o ne k'e ma ko kalan de bɛ se ka danbaga ye wa kalan tɛ danbaga ye dɛ ayi yaala tɛ danbaga ye n dɔgɔnin anw bɛnbaw k'o de ma ko insondable palpable voilà kana siga ra fewu n'ale de y'a yɛrɛ dalen ye n ko n'ale de y'a yɛrɛ dalen ye a wulilen kɔ dɛ a ka baara fɔlɔ ni a y'a ɲini de k'a yɛrɛ ɲɔgɔnnaw de caman dilan a yɛrɛ ɲɔgɔnnaw o tuma a ye baarafɛnw bɛɛ de bila k'u ka baara kɛ bɛɛ ye baara kɛ ka bɛn ale de sago ma kana siga o fɛ bɛɛ ye baara kɛ ka bɛn ale de sago ma ne dɔgɔnin ne den Adama n ko ne ko n ko bɛɛ ye baara kɛ ka bɛn ale de sago ma a ye fiɲɛ bila o y'o ka baara kɛ a ye ji bila o y'a ka baara kɛ n ko a ye tasuma bila o y'a ka baara kɛ wa a ye bɔgɔ bila o fana y'a ka baara kɛ dɔw ko a ma ko yan'a ka kɛ bɔgɔ ye ko gɔngɔn tun don fɔcogow ka ca bɛɛ b'a ye ka t'i ka kɛlɛ de kɔnɔ Adama o ma kumafɛn t'o ye n'o kumana siɲɛ kelen dɔrɔn de ɲɛnamaya kɔnɔ awɔ ka d'a kan n'i y'i sigi ka ɲɛnamaya jate minɛ ka dɔnni ta k'a lajɛ Adama i b'a dɔn de ko ɲɛnamaya bɔra miiri ani kuma a n'a kɛwale de la quoi ɲɛnamaya yɛrɛ bɔra nin de kɔnɔ o kama ne b'a f'i ye n bɛ ka min fɔ n'a bɛ ka bonya hakili ma dɛ ko ne ko danbaga ye danni kɛ ka bɔ hakili de kɔnɔ o kuma in kɔrɔ de filɛ nin ye quoi ɲɛnamaya nin dɛ a dɔnni sigilen bɛ nin dɔrɔn de la miiri
kuma kɛwale a banna. Ne dɔgɔnin aw tɛ se k'a ye a b'a ka dɔnni sanfɛ a tɛ se k'a ye mɛ a y'a ka bɔkolo kama a ka gɛrɛ a kɔrɔw n'a faw n'a mɔmuso tɔ minnu bɛ yen sa Bakari bɛ ka min fɔ a ka taa ɲininkali kɛ quoi a kana bɛɛ cɛ ka taa bila fɛn kun ka d'a kan dɔnni de bɛ an yɛrɛ ka dugu kɔnɔ yen nɔ a bɛ girin na arabu ziiri min nɔfɛ dɛ o dɔnni nafa ka bon an ka dugu kan an ka ɲɛnamaya kan ka tɛmɛ aw ka nin ko bɛɛ lajɛlen kan kɔlɔni min filɛ an bolo kungo kɔnɔ ko ala kɔlɔniw ne donna mɔgɔkɔrɔba dama min kan kabini denmisɛnnin fo bi k'u ɲininka n'i ye fɛn o fɛn ɲininka bi i ko min ye bamanan ye i ko min ye mɔri ye i ko min b'a dɔn ala sira fan fɛ n'i ye fɛn o fɛn ɲininka i b'a dɔn o bɛɛ bɛnnen bɛ hakilina kelen kan o kama mɔgɔya ye hakili de ye quoi fo a ka nin faamu bamananw ni mɔriw tun bɛ kɛlɛ la bamananw ni mɔriw ka d'a kan ne min bɛ ka kuma i fɛ ne mɔkɛ donna ku la k'a sɔrɔ kɔmɔ bɛ bɔ ku la ne mɔkɛ donna ku la k'a sɔrɔ ndomo bɛ bɔ ku la ne mɔkɛ donna ku la k'a sɔrɔ bugubugu bɛ kasi ku la mɛ a ye yɔrɔ min faamu dɛ n ko a ye yɔrɔ min faamu a y'a dɔn ko mɔgɔya a bɛ ɲɔgɔn jɛ hakili dɔw de la wa a bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ hakilina dɔw de la ale wulila k'o alankɔlɔniko de ɲɛɲini n'a ye bamanan ɲininka u tɛ kelen wɛrɛ fɔ a ye ko jinɛw ka fɛn don wa n'i taara mɔriw fana fɛ yen ko jinɛw ka fɛn don i y'a ye wa u bɛ kɛlɛ la kɔmɔko ni seli ni selibaliya la mɛ sanfɛ u minɛnen don hakilina kelen na quoi n dɔgɔnin e tɛ se k'a faamu kɛlɛ in b'aw ka dɔnni sanfɛ fo a ka sigi de a ka lamɛn ka ɲa kɛlɛ in b'a ka dɔnni sanfɛ ne dɔgɔnin ne den n ye n kali ye kɛlɛ in b'aw ka dɔnni sanfɛ aw tɛ se k'a ye a y'a sen bɔ a la a ye bamanan to yen a ka tɛmɛ a y'a to yen de a ka tɛmɛ o waati la kula ne ma caman sɔrɔ dɛ san 50 ni dɔɔni i bɛnkɛ i ba kɔrɔkɛ fa kelen ba kelen o de ni ne ye denmisɛnniya kɛ ɲɔgɔn fɛ ou bien i ba dɔgɔnin fa kelen ba kelen ka bɔgɔ dun ɲɔgɔn fɛ gɛrɛ a la i k'a ɲininka bani ko ne n'ale denmisɛnninna ma k'a sɔrɔ an tɛ kulisi don an tɛ duloki don ko a m'a ye ko ne tun taara a ka so ne b'a bolo minɛ de ko an ka bɔ dugu kɔnɔ an ka taa sigi a ka mangoro kɔrɔ soforo kunna an ka tulonkɛ bɛɛ tun bɛ kɛ yen de taa i ka t'i bɛnkɛ ɲininka ko ne ko ten k'a sɔrɔ an tɛ duloki don an tɛ kulusi don ko ni ne tun taara a nɔfɛ u ka so denmisɛnnin tɔw bɛ tulonkɛ kɛ bɔgɔ la waati min na denmisɛnnin tɔw bɛ ka tulonkɛ kɛ ɲaman kan denmisɛnnin tɔw bɛ soniboli la kala kan tuma min na ko ne tun b'ale tɛgɛ minɛ dɛ an bɛ taa an sigi dugu kɔfɛ a ka soforokun na a ka mangoro kɔrɔ k'a k'i tɛ i bɛnkɛ ɲininka bani n'i ye n kale n'a ye sera k'a dɔn a tun bɛ kɛ kun min na n'i nana i daji tun kunkolo la i k'a dɔn k'a fɔ ko ne ta ma daminɛ bi ne tun b'i bɛnkɛ wele an bɛ taa an sigi sadi ne bɛ ka min mɛn dɛ ani ne bɛ fɛ ka min ɲɛɲini n'an ɲɔgɔn man sigi ne b'a ye de n ko a hakili bɛ denmisɛnninya de kɔnɔ ne yɛrɛ bolo quoi ne n'ale de ye filan ye a ko habu dɛ abubakari a tɔgɔ dalen bɛ cɛkɔrɔba min na o tɔgɔ tun ye de ko fabu abu tɛ dɛ fabu a lamɛn i ka taa fɔ ko ne de ko ten a tɔgɔ tun ye fabu ne tɔgɔ dara maa min na o tɔgɔ ye ko bugayi an tɛna don o kɔnɔ dɔgɔnin dan in ne y'a fɔ e ɲɛna aw ko k'a dalen bɛ ninnu minnu na ni ne tun dalen bɛ nin na an ka cɛ ɲankuma ne b'a fɔ ko ne ye miliyari sɔrɔ a mɔriya n'a somaya na n ko an ka cɛkɔrɔba sera n'a ni nin ye ka taa ne don kalan na ne m'a f'i ye n ye n kali ye n ko an ka cɛkɔrɔba sera n'a ni nin ye ka taa ne don kalan na ne y'a ɲininka fo k'a ɲininka n ko ala ye mun ye e t'a si dɔn a b'aw ɲɛna ko aw bɛ pɛrɛn-pɛrɛn min na a n'a ka hafizuli kuranɛw n'a ka hafizuli bayaniw cɛ n ka cɛ caman b'a nɔfɛ ta ka bin na kula kanu sanfɛ ko hafizuli kuranɛ hafizuli bayaniw n'i ko ne n'a k'an sigi ka kuma kula hɔrɔn kɛnɛ kan ko bɛɛ k'a fɔ ko t'a kɔ ko t'a ɲɛ n ye n kala ye o don a bɛ cɛkɔrɔba 450 su don o don tɛ manamanakan dabila an dala ka wuli an ka sɛbɛn fɔ n ko kula ka den dama dama de man k'a dɔn an mɔkɛw bɛɛ donna kula cogo min na an bɛɛ b'an don cogo dɔn a y'a to mɔgɔw k'u hakili sigi voilà nɔgɔnin taa ne yɛrɛ sinjiw ɲininka ne ni minnu ye denmisɛnniya kɛ adama taa u ɲininka an fitininama ne kɔrɔkɛw bɛɛ tun bɛ kabakoyara ne na de kab'an fitinin kabi i ka taa a b'u ɲininka kab'an tɛ duloki don an tɛ kulusi don n'an ye kulusinin don juma fɛ dɔrɔn n ka cɛw sugufɛn mana se ko a bɛ taa a ka mɔgɔw fɛ yen tɛ i kɔrɔkɛ ɲininka
ne kɔrɔkɛ tɛmɛna de a b'a ko dɔɔni dɔ de bɛ ne bolo n ka cɛ n'ale taara delili kɛra dugu kɔnɔ n ka cɛ n'ale donna sugu la ka taa sugu mɔminɛ na n'ale ye dɔrɔmɛ 10 sɔrɔ don min na i b'a sɔrɔ ne ye 50 60 sɔrɔ bon mɔgɔ dun m'a fɔ n y'a ka wari suɲa bɔ u taara ka taa de k'u bɛ taa ɲɛfɔ ne ka cɛkɔrɔba ɲɛna ko non ko ne bɛ ka mɔgɔw ka wari de suɲa ko ne bɛ wari caman sɔrɔ fo cɛkɔrɔba ye ne wele ne ko cɛkɔrɔba n ko non n k'a kana ninnu bɔ fili la dɛ n ko ne tɛ taa mɔgɔ ka wari suɲa dɛ ayi ninnu mana wuli ne kɔrɔkɛ tɔ minnu bɛ yen ani ne dɔgɔnin tɔ minnu bɛ yen n ko n'olu wulila olu bɛ taa de mɔgɔ min y'an balima ye c'est à dire komi an ba kɔrɔkɛ fa kelen ou bien an ba kɔrɔkɛ ba kelen ou bien an c'est à dire an ka mɔgɔ suruw quoi olu bɛ taa olu de fɛ yen direct ka t'u ka fɛn minɛ kɛ ka t'u ka sugumɔ minɛ bɛnkɛ karisa ou bien baɲini karisa ou bien ntɛnɛmuso karisa bon dɔgɔnin k'a faamu kabini ne dara ne ma diɲɛ ten a b'aw ɲɛna ko réseau la kuma dɔ a bɛ ka taa mɔgɔw tɔgɔ tiɲɛ tɛ bɛnkɛ ɲininka ne kabini ne dara ne ma diɲɛ ten bamananden ka bɔ buguda la ka na si mɔgɔ fɛ teriya la kula asɛridenw na ne bamanan y'a fɔlɔ ye tɛ i k'a lakale kula bɛɛ ko ne de ko ten ne ma deli ka ɲugu mɔgɔ la diinɛ kama e m'a faamu ne y'a ye diinɛ sanfɛ depuis yɔrɔ jan kabi jinɛ ko montera cogo min na dɛ ne y'a ye diinɛ sanfɛ de n'a ma wuli de an ka hakili la baara n ka cɛ n ko an tɛ taa k'u dan min ko n bɛ kɔmɔtu rɔ o don o dalen bɛ jinɛko la min ko n bɛ ɲatu rɔ o dalen bɛ jinɛko la ɔ mɔriw ma se ka min jaabi sɔrɔ n'i ko k'i b'o ɲininkali k'o la dɔrɔn u b'a fɔ ko non ko mɔgɔ nɔ t'o ye ko jinɛw nɔ ye mɔriw bɛ don ku la don min na n ka cɛ ala kɔlɔni minnu filɛ a bolo kungo kɔnɔ ani bolonɔ min filɛ kaana dilanba kɔnda la bamananw ye ko bɛɛ kɛ ni maa min dalen b'a la ko i ka sigarati ye 12 ye a sigarati k'a kunban tora an bɛnbaw ra ka sa u ka se ka kɔlɔn ninnu senbaga fɔ an ɲɛna o ma dɔwɛrɛ fɔ ko jinɛ kɔlɔn don jinɛ kɔlɔn tɛ dɛ mɔgɔya tɛmɛna anw ka yɔrɔ la de ka san waa caman de kɛ ɲɛnamaya kɔnɔ yanni anw ka na siɲɛ filanan na ye quoi ɔ n'o kɛra jinɛ kɔlɔn ye pyramide don ko kula cɛkɔrɔbaw ka bɔ k'a fɔ ko jinɛw de ye pyramide jɔ n ka cɛ ni scientifique mana a ka dugu ta ka taa n'a ye a ka taa jinɛw yira o la n'a fɔ a ma ko tu a tɛ manamanakan dabila a ka wuli an ka sɛbɛnnakan fɔ nin bɛɛ montera an ɲɛna sɔgɔma du kɔnɔ yen nɔ aw t'a si dɔn ne dɔgɔnin ne den nk'i k'a k'i bɔ n'aw kanu kama sa i ka bɔ de i ka jaabi hɔrɔn kɛnɛ kan yan ne tɛ taa dugu kɔnɔ bilen koyi o banna pewu an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min na o ye mɔgɔya de ye mais kuma in kɔnɔ o bɛna ban cɛ mais bɔ de i ka jaabi hɔrɔn kɛnɛ kan ne bɛ ka min f'i ɲɛna n'i bɛ se ka kelen min sɔsɔ dɔgɔnin i b'a dɔn ne tun bɛ taa delili kɛ cogo min na n'an ka fɛɛrɛ f'i ɲɛna hali bɛnkɛ yɛrɛ tun dalen tɛ ne na ko dogonafɛn dɔ bɛ ne bolo a fɔ a ye k'a kana san n'a kunpan ye ko dogonafɛn foyi tun tɛ ne bolo ni ne ye n fara ka bɔ tɔw la anw ka musokɔrɔba bɔra sokala la de o don an ka dugu tilalen don sokala ni marakabugu o bamanan sokalala mɔgɔw anw yɛrɛ ye ko dɔ kula an ka denmisɛnninya kɔnɔ k'a sɔrɔ bamananya tɔ bɛ yen a ma ban fɔlɔ awɔ ne yɛrɛ bamanan ye ko dɔn n fa ko ta n mɔkɛ ko ta ko tɛ dɛ ne yɛrɛ de ye ko dɔn k'a sɔrɔ bamananya tɔ bɛ yen a ma ban awɔ hali i ka jate minɛ kula sokalala denmisɛnnin minnu commencera ka don marakabugula mɔgɔw la o ye minnu filɛ suguda la de sinon kɔfɛ bamanan ninnu an mɛnna k'a sɔrɔ an n'olu ma don ɲɔgɔn na dɛ wa i k'a dɔn ko bi m'i kɔrɔkɛ bila k'a jate minɛ n ko bi m'i fa bila k'a jate minɛ npogotiginin dɔ tun bɛ fanjɛri la ko bajɛgɛ n t'a dɔn a bɛ yɔrɔ min na bi don dɔ la an ye kɛlɛ wuli dɔnkɛyɔrɔ la n ka cɛ kɛlɛ wulilen k'a jɔ a y'i woro gosi ka min fɔ ko kula npogotigiw a bɛnna minnu ka tile ma k'u ka segin a kan u denw ye dɛ k'u kana ɲinɛ kuma in kɔ dɛ awɔ ko ne kɔni t'o fɔ réseau kan ko mais k'u kana ɲinɛ kuma in kɔ dɔgɔnin n k'i fa mankan don taa i ka taa fɔ saka ɲɛna k'u tun bɛ balanin dɔ don min na sokala fɛrɛ la ni Abilaye nana n ko ni Dɔrɔbugu Abilaye tun bɛ nana ka na dɔ kɛ ko denmisɛnnin min bɔra arajo tun b'a kan na ka bilaki wuru ka kula kara ka fɛrɛ munumunu kɔnɔ a jɔ ko ne de don awɔ n dɔgɔnin i k'a dɔn k'a fɔ ko bi ma ne bila a kɔnɔ aw t'a kɔnɔ aw ye dugu kanu bila k'a faw n'a baw kanu bila k'a bɔnnaw kanu bila ka fɛn bɛɛ kanu bila ko arabuw ka dibirafɛn dilannen ka n'a d'a ma k'a yɔrɔ soronga k'a tɔnɔ bɔ a ma se k'o tiɲɛ ye hali bi a fɔtɔ la a bɛ min kɛ ka jaabi kɛ a kan'o kɛ jaabi ye dɛ ne y'a fɔra ɲɛna n ko ne dalen bɛ min na o ye duwawu de ye mais ne dalen tɛ aw ka ninnu na ne dalen bɛ damaga min na o ye énergie de ye gɔnɔmi de y'o ye awɔ
o ka fingi fanga o ka se o b'a ka nimafɛn bɛɛ ra